tanu o b'aw bɛɛ lajɛlen sanga ni a wagati aw minnu b'aw sigi kuma bɛɛ kan ka émission bɛɛ lajɛ Mali kunnafoni TV kan aw ni ɲantuma fɔ aw sigiyɔrɔ la bi maya kɛnɛ kan san an bɛna kuma min kan o de ye intelligence artificielle yɛrɛ tɛ dɔwɛrɛ ye mansin dɔ min bɛ ka adamadenw hakili k'o ladegi adamaden bɛ se ka fɛn fɛn kɛ mansin bɛ se k'o kɛ kɛra kalansira ye o n'a ɲɔgɔnna caman bi an bɛna jɛ ka kuma o de kan mina kuma di n ka maa weleli ma a ka yɛrɛ ɲɛfɔ aw ɲɛna ani sɔgɔma. An b'a ni sɔgɔma. I tɔgɔ ni jamu? Ne ye Amadu Kone. Amadu Kone. Oui. Bi an bɛna jɛ ka baabu kɛ min kan bi o de ye intelligence artificielle ye. Ok. E yɛrɛ bɛ se ka mun fɔ intelligence artificielle kan? Bon, intelligence artificielle i n'a fɔ nouveau technologie ninnu bɛɛ lajɛlen an bɛ se ka min fɔ a kan kuma nasuruya la min bɛ se ka faamuyaliba kɛ o ye de fɛn de technologie don min ka but principal yɛrɛ bɛ adamadenw bɛ fɛn o fɛn kɛ que ça a à voir avec la réflexion o bɛ réagir cogo mun na et tout ka se ka o imiter à la perfection. Donc intelligence artificielle n'u b'a fɔ ma IA o de c'est un peu ça quoi en quelque sorte. D'accord. I ni ce i ka jaabi la. Mais bi an ka bi baro bɛna taa kan sanse min na o ye est ce que a tɛna na ni chômage ya parce que mansin mana kɛlen min bɛ se ka adamaden ladegi i ka ko kɛtaw kalan sira fɛ o a n'a ɲɔgɔnna caman est ce que o tɛ na ni sababu ye ka chômage caya? Bon, chômage d'abord a kɛra chômage ye a kɛra fɛn o fɛn bon chômage yɛrɛ filɛ nin i b'a sɔrɔ adamadenw de b'a kɛ fɔlɔ et le chômage ça a besoin ça fait référence maintenant à l'emploi alors que celui qui parle de l'emploi parle de besoin donc ni ye olu bɛɛ ta sisan k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ tout le temps chômage yɛrɛ tɛ se ka kɛlɛ ka ban non chômage tɛ se ka kɛlɛ ka ban caman de bɛ se ka kɛ a la parce que pour que chômage yɛrɛ ka se ka kɛlɛ ka ban pour que caman se ka k'a la il va falloir que une adéquation de ka se ka kɛ entre l'emploi et le travail donc ni o kɛra a ka ca ala fɛ caman bɛ se ka bɔ chômage la. Ok, mais o yɔrɔnin expliquer dɔɔni walasa lamɛnbagaw bɛ se ka dɔɔni t'a la. D'accord, ni ko une adéquation de l'emploi et du travail c'est que par exemple même misali ta anw yɛrɛ fɛ Mali la yan nɔ i b'a sɔrɔ kalan minnu bɛ k'an kun an bɛ taa kalan minnu kɛ i b'a sɔrɔ olu baara t'anw fɛ yan nɔ i bɛ moto taxi bolilaw kana fɔ ko m'u contre la mais en général i bɛ moto taxi bolilaw caman ye i bɛ mécanicien caman ye i bɛ mɔgɔ caman ye u bɛ baara wɛrɛw kɛ foro kɔnɔ baara fɛnw kɛ i bɛ taa sɔrɔ en général u ye TLL de kɛ littérature ninnu o kɔrɔ tɛ ko scientifique tɛ chômer nka littérature mɔgɔ caman bɛ o de kɛ i b'a sɔrɔ u bɔlen kɔfɛ o la o baaraw c'est un peu extrait donc u mago bɛ laɲini mun na olu tɛ se ka sabati parce que e tɛ se ka e mana littérature kɛ sisan nɔ bon pour prendre exemple sur baara damadɔni dɔrɔn u bɛ se ka fɛn mun kɛ i n'a fɔ avocaya ninnu et autres bon misali la sisan nɔ ni avocat de ni e bɔra sisan nɔ e bɛ fɛ ka kɛ avocat de par exemple pays développé lenw na sisan nɔ an bɛ ka olu minnu ka siraw taama i b'a sɔrɔ olu fɛ yen nɔ peut-être famille bɛɛ ou bien mɔgɔw bɛɛ n'u ka avocat ni fɛnw de don mais an ye jamana ye nous on n'est pas aussi développé que ça donc i bɛ taa sɔrɔ yɛrɛ pour ne pas dire famille kelen mais sigida kelen yɛrɛ kɔnɔna na i bɛ taa sɔrɔ ou bien quartier kelen kɔnɔna na i bɛ taa sɔrɔ avocat bɛ famille minnu bolo a tɛ tɛmɛ famille 3 famille 4 kan donc maintenant voilà donc le besoin est un peu extrait donc on ne peut pas parler de travail sans le besoin donc dire que a bɛ munumunu o kɔnɔna la o de bɛ na ni chômage ye dɔɔni bon maintenant ce qui a à voir avec l'IA ou encore l'intelligence artificielle il faut comprendre que d'une part avantage ba de do fɔlɔ parce que nouvelle technologie don et apparemment urumbow fɛn caman bɛ yen nɔ par exemple i b'a sɔrɔ ni mobile de kan ka soulever sisan nɔ c'est juste un exemple quoi ni mobile kelen de kan ka soulever ou bien nɛgɛ girimanba dɔ de kan ka soulever s'il faut faire appel maintenant à 10 15 soit 20 personnes pour que ka ɲɔgɔn dɛmɛ et puis fangafina baara tu trouveras que urumbo kelen min fɛnnen don voilà intelligence artificielle bɛ min na o bɛ se k'o soulever ka fɛnw kɛ
o yɛrɛ la imagine mɔgɔ tan kan ka baara min kɛ ale kelen b'o kɛ Ale kelen o b'o kɛ. mɔgɔ tan a tɛna jouer olu kan. Bon, dire que a bɛ jouer o kan, je dirais pas ça parce que ali pour que o rumbo ka se ka baara fɛn kɛ, pour moi je pense que mɔgɔw kan ka investir de sisan nɔ côté formation na parce que ali o rumbo in filɛ nin ye baara minnu bɛ kɛ ka rumbo in t'a yɛrɛ dilan quoi, rumbo bɛ dilan ka bila de. Donc n'a dilanna ka bila sisan nɔ en général, bon sûrement peut développer i b'a sɔrɔ rumbo bɛ bila wɛrɛ ma, u bɛ baara fɛnw kɛ, mais yɔrɔ wɛrɛw la i bɛ taa sɔrɔ a bɛ commandé cogoya wɛrɛw de la. Donc dire que parce que baara fɛn o fɛn bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ inconvénient b'a la cogo min na, avantage fana b'a la ten tɔ, mais voir n'i ye inconvénient ni avantage ta n'a sɔrɔ ni avantage de fanga ka bon, je pense que an bɛ taa o fɛn kɔnɔna na, sinon je pense que la vie même n'est pas garantie. Hali an filɛ nin ye yɔrɔ min na tantɔ, voilà, tout peut arriver. An bɛ yɔrɔ min na tan peut-être toi de b'an kunna, mais il faut croire que danaya dɔw de kama an b'a kɔrɔ, sinon so caman bɛ jɔ toi fɛn b'o la mais u bɛ bin quoi. Voilà, donc on peut pas être fɛn tɛ se ka kɛ à 100%. Donc n'i ye côté avantage de ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ c'est vraiment important. Et côté employé maintenant minnu bɛ yen nɔ ko i bɛ ka min fɔ dɔ bɛ se ka bɔ baara fɛn na et tout. Bon, je dirais pas que dɔ bɛ bɔ baara la, mais changement de bɛ kɛ. Voilà, changement bɛ kɛ cogo jumɛn na i b'a sɔrɔ par exemple ne ye misali min d'i ma sisan nɔ n'a sɔrɔ ni fɛn giriman dɔ bɛ yen nɔ mɔgɔ 10 de kan ka o ta sisan nɔ, mɔgɔ 15 mɔgɔ 20 pour que olu k'o ta il va falloir u b'a ta temps précis mun kɔnɔna na, parce qu'il faut comprendre que le temps est très important dans la vie de l'être humain. Effectivement. Donc maintenant olu kan k'o ta temps min kɔnɔna na mɔgɔ 10 mɔgɔ 15 mɔgɔ 20 effort physique b'a la et tout, donc u kan k'o baara ninnu kɛ et puis wagati mun kɔnɔna na i b'a sɔrɔ ni idée d'innovation wɛrɛw bɛ yen nɔ fɛn wɛrɛw bilala sen kan, parce que oromo ninnu fana, bon je prends exemple n bɛ ka oromo fɔ sinon oromo dɔrɔn tɛ intelligence artificielle ka ca, mais n bɛ ka misali ta oromo de kan cette fois-ci, olu fana filɛ nin ye i b'a sɔrɔ u bɛ fɛn minnu kɛ c'est des choses qui sont limitées, il peut pas être à la perfection comme l'homme, c'est pas probable quoi pour moi. Sinon même j'aurais lu quelque part FMI a dit là que il y a un chômage impacté jusqu'à 40%. Voilà, et que pays développés ça va jusqu'à 60%. Bon, les pays qui sont en cours de développement là, ou encore les pays qui ont une économie faible, jusqu'à 26% comme ça. Donc au bébé dépend à la à baraka. Mais par exemple on fait un follow, je pense pas que ni amélioration ba là on fait faut qu'on ait au niveau de si avec imagine na fala ça non un exemple de restaurant ni fait un service ou be barani fait munke ko re mo be no mo mesega na kaniga e fengeta jariga komanta kakla katanai kataka adi e fengela kakla singa ne ga dumini servi, imagine nettoyage ni fengen, imagine abije mo ko chamangane. Bien sûr abije mo ko chamanga. Ni exemple to do ni ga me akacha mambino. Bon, OK, pour répondre à ça, bon par exemple par rapport à ton exemple abije mo ko chamanga, mais abije mo ko chamafana la fia. Vous savez que patron fait bien non. Le but principal est mis client au fait le service mon rendu. On va essayer à la perfection. Donc pour ne pas que dire que et tout, s'il y a des robots qui arrivent à le faire à la perfection, obligatoirement le bêta aussi sera refait. Donc maintenant mais autant il a fait un effort comme quoi nous nous c'est que bara avec parce que comme je l'ai si bien dit nous nous bara nous fait au fait limitation n'est pas là, il peut pas être il n'est pas probable que il pense et qu'il réagit à la perfection comme l'être humain. Oui, voilà. Mais même si même à l'étude du reconnaissance a impacté beaucoup Feneka. C'est vrai amiga comme chômage regarde mais à l'étude qu'on imagine intelligence artificielle d'obé non ni mémoire préparer li bibolo ou bien fait un sujet bibolo classique on fait dire au makakana exercice fait dire au makakana traiter idée ndoro ki ga sujet ou ga thème dondoro aba traiter ka dima
Oui. Donc finalement est-ce que mɔgɔw b'u yɛrɛ sɛgɛn bilen k'a fɔ bɛ recherche kɛ n ka nin thème in kan n bɛ nin kɛ tantɔ perfection tɛ sɔrɔ o la bilen. Vous avez raison sur ce point aussi. Voilà. Mais ce que je peux dire par rapport à ça, c'est que mon fille il est en quelque sorte. N'a sur ni eba donc tout le temps ebeta aussi sur un effet ou bien tu te mens à toi-même pour atteindre certains objectifs là. Je pense tu dois revoir ton cas. Et Mounumbe ou Luka c'est aussi c'est important aussi parce que n'y a fait mes beaux comme je l'ai si bien dit. Fait mes beaux que ça a à voir avec la technologie là. Il va sur aspect négatif ou la comme positif ou la chocomono. Mais négatif que tu as positif il y a ta intelligence artificielle ta. Bon, je dirais pas ça. Je dirais pas que un inconvénient qu'a boni afin pour moi on dépend du jamano là. On dépend jamano là. Par exemple on fait un aussi ça non. Mais c'est un jamano qu'on a nation apparemment. Même ni exemple mon taillé minengiriment fait on quand c'est ça non. Si c'est pas les usines non. Il va sur fin chamon be non mo chamon beta ke mo be singala chuo sugo munna. En fait bara fleni pour moi bara tsega ban. Bara tsega ban mona parce que là où on parle de travail, là, on parle de besoin. Donc ni besoin créera bara bina jango sala. Donc maintenant en général il y a une intelligence artificielle nous ou be ka bara fon que sur mes bases adama du employé ou me fendo reke ka koro. Donc ou référer au là c'est ça non. Par exemple ni employé ou ma ke temps maximum konnana ou bu référer au là ka se ka ake ou ka se ka ke kanya temps minimum konnana et puis à la perfection. Mais au korote ko besoin wera outin tuguni. Ntaro na me ka nyon famia. Donc besoin wera voilà ni idée d'innovation wera obe non ni création ni besoin wera au là et tout. Sinon, pour moi, je ne dirais pas que parce que le monde serait plus harmonieux si vraiment fait nouveauté ou bien non à chaque fois. Donc, par rapport à ça, pour moi, n'a pas bala, même si les conséquences de bala. Bon, fait n'a pas conséquences. Olu be se ka jateminɛ olu be se ka analyse be se ka kɛ par rapport mɔgɔ minnu bɛ a utiliser de sinon marifa filɛ nin ye marifa min bɛ fan bɛɛ tantɔ marifa dilankun tɛ dɔrɔn k'a dilan an ka ɲɔgɔn faga marifa dilankun t'o dɔrɔn ye. Mais a nafa ba ye dɛ bibi na surtout an b'a ta o de kama. Oui bon pourquoi j'ai pris exemple sur ça parce que jamana dɔw bɛ yen nɔ yɛrɛ olu ka baara bɛnnen don marifa dilan de kama. Il n'a pas fait un champion de connaître. Yoro. Bon, maintenant, ma femme me glacé ça non. Peut-être, mon bata, on a tenu ou bien mourir ou bien que la sécurité défend ou bien pour avoir la crainte d'autres malfaiteurs à combattre au négat familial. Bon, dire maintenant, bon, à utilisation, misali là. Gouvernement avait dit au Moro nous massissant non parce que le banque sécurité rassuré et tout. Ni ma wera muna tassi sanno katake bing waloye. Est-ce que marfa glan kanga jokama? Sinon marfa beka chenin bakeo. Yoro. Effectivement. Voilà beka chenin bake mais abeka nya bafanake parce que ale kama fin chama be no ma chama mesiranye. Et min nefle kuma ni marfatigi do jora je m'excuse ni marfatigi do jora sisano ka technicien ka belaje le faranga marfatigi do mana jo sano ka marfa nyashi anje makuluma avec be kuna ka nyashi ne kilema alors que marfa kilene do donc une façon de dire que marfa fleni nafa be ala mais a nafa be se ka tien woro mun na obe dépend à utilisation bagare fait mo me à utiliser. Donc, comme l'IA, voilà, comme d'autres nouvelles technologies et tout. Donc, n'a pas à bella gêne. Et puis, n'a pas de bala. Ou ma glande qu'on fait tento. Mais ma moun m'a utilisé. Ou l'autre, c'est que, voilà. Mais est-ce que c'est pas préférable alors faire une sensibilisation d'onning et avant y a blanc en pratique complètement. J'aurais parlé de ça si peut-être il y a une faire mon message. Bien sûr. Sensibilisation n'est qu'un raquet. Sensibilisation n'est qu'un raquet, voilà. Afin d'utiliser tout ce là.
Bon. Mais yɛrɛ bolo o approche kan ka kɛ cogo di? Bon, sensibilisation mun kan ka kɛ par exemple hali ni misali di marifa comme ka san bon hali sensibilisation ninnu olu ye de maaw ye mɔgɔ minnu a ka d'u ye u bɛ fɛ k'a mɛn sinon o tɛ cɛnnikɛlaw bali k'u ka cɛnni kɛ n'a ye. Et moi de mon côté n bɛ se ka min fɔ i y'a ta fana yɔrɔ la sisan o de ye intelligence artificielle, que ce soit ça ou toute nouvelle technologie là, menace déjà la disparition de l'emploi. Ça c'est indiqué là. Et rien ne peut changer ça. Mais au manga tofana, au fait au manga un black ato, qu'a fait que nouvelle technologie on va arrêter ça. Non. Parce que pour le mieux c'est ça non. Am idée de créativité wéro de nini, idée d'innovation wéro. Pour que faire un robe créé comme je l'ai si bien dit, là où on parle de travail, on parle de besoin. Donc on n'a qu'à créer, bon je dirais pas créer des besoins en tant que tel, mais créer des activités, certains trucs. Mon robe c'est différent maintenant de l'intelligence artificielle et tout. D'accord. Proprement dit quoi. D'accord. Voilà. Mais yɛrɛ bolo a nani nafa jumɛn ye intelligence artificielle créer a nani nafa jumɛn ye surtout an bɛ Mali la yan nɔ est-ce que c'est à appliquer yan nɔ est-ce que c'est évident? Bon, comme je le sais bien dit, bon, en fait c'est fort bas, en fait c'est fort bas, parce que comme je le sais bien dit, à l'école sisan apparemment, ma chama pour me dire à faire mon enquête, mon chama pour me faire mon enquête, temps maximum qu'on en a, aller bisous ok, temps minimum qu'on en a, et à moins, au fait, et dans une réflexion immédiate, il faut faire une dodo, donc à tirer fort bas. Bon, maintenant un iran la fiale nous donne, c'est ce que j'ai dit. Ma fille nango je l'ai lu quelque part FMI a fait de dollars comme quoi il y a un 60% au fait après aurait impacté absolument aurait impacté fin qu'on a économie avancée là pays développés là mais par rapport à fin chama mais non les rombo et autres là au temps fait non mais au bella en bravo et voilà donc juste une façon de dire que peut-être l'intelligence artificielle c'est mal là mais le système éducatif de quand arrive et bon au côté il est ni moko chamante nyon famo la c'est parce que dans tout médi na métailleur là misiki oro que les nègres j'aurais entendu que pour détruire un pays là si tu arrives à détruire son système éducatif tu l'as déjà tué d'une part quoi donc système éducation il est quand arrive et le cadrage de quand parce que tout est à voir avec ça déjà enfin mon koroba ou le korobara ou le niveau d'homme donc mon me voulait tout malala ou le kanga au fait pas mon nom faut d'infini boré ni à mort à bla chocomina avec fin tentore voilà sinon système éducation quand arrive au problème pas de ba en fait à licence mais et rom kon non c'est que bay et mais dem janu te son ali basadun fen ma en doit mettre basan fen fara c'est pas parce que voilà on fait encore à ce niveau de ma mais font bébé cachin ça il va sur dem fitini autant de ça dem son voilà téléphone mobile phone mobile voilà ils arrivent à manipuler le tout donc c'est pas parce que il dit cadiller des ou bien qu'on te demande ou bien que parce que des ma téléphone ni idée à 2 ans ou bien à 3 ans que tu n'es pas civilisé qui en quand voilà un erreur de faire un bec on a donc fait nya a tien au fait quel monsieur affecté durant oui à utiliser mais à utiliser voilà ok d'accord émission est devenue assez à coucher mais d'abord l'avant je me sur era bolo kala c'est bella jello concernant le sujet bon d'abord l'avant me sur ne bolo comme toujours ne be mi fo ne be awere fo folo ne be aw fo quand on la je ba bella jello fo et k'a fɔ mɔgɔw ye mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ que ça soit l'IA ou toute nouvelle technologie là bien sûr olu bɛ se ka chômage impacté dɔɔni mais o bɛ fɔ
kɛrɛnkɛrɛnya la pays développé on est mais pays minnu ma développé ka se au niveau yɛrɛ ma fɔlɔ pour ne pas dire tel que la nôtre ni an n'a fɔ n ko an mago tɛ iya yɛrɛ la parce que création d'emploi ba tɛ anw fɛ yan nɔ an yɛrɛ ka base ba ye min ye dɔrɔn ni e donna fini feere la bi sini fana b'a feere i m'a ye sisan nɔ fɛn kelen min bɛ Mali la min bɛɛ donna la o ye te ye te dɛ boisson dɛ n ye n ka jus dilan dɛ alors que o tuma jus kun tɛ dilan fɔlɔ la boisson kun tɛ dilan te kun tɛ dilan olu bɛɛ tun bɛ kɛ fɔlɔ la mais maintenant idée d'innovation de tɛ yen tuguni idée de créativité o de tɛ yen tuguni donc ni fɛn dɔ de kɛra tugun je sais j'avoue que c'est plus facile fɛn nouveauté ka na tuguni parce que fɛn caman de tɛmɛna mais n'i y'i sigi ka kɔrɔlen dɔw lajɛ au moins n'i ka hakilina dɔw far'o kan donc i bɛ se ka kura dɔw créer mais anw fɛ yan nɔ an b'an sigi ka ɲɔgɔn lajɛ de ni min ye min kɛ n fɛnɛ b'o kɛ surtout an ka femme indépendante ninnu e m'a ye sisan nɔ an balakaw bon voilà jeune fille ou jeune gars jeune fille en général bɛɛ kɛra fini feerela samara feerela voilà bɛɛ b'o fɛn ninnu de kɛ hali minnu yɛrɛ tɛ fini ni fɛnw feere hali ne bɛ kan k'i ka fɛnw de ta sisan k'a publier pour que a ka fɔ ko n fana bɛ fɛn dɔ la je ferai n m'o fɛn kɛ o kama k'a sɔrɔ fosi tɛ yen nɔ non rien sinon probablement mɔgɔ tɛ se ka ni fɛn ba nin yɛrɛ kɛ ka tila ka na ko idée de perspective fosi tɛ e la donc c'est pas au fait c'est pas un truc vraiment à encourager moi qui suis là je pense que c'est ma détermination qui a appelé vraiment ma perception non je dirais c'est ma perception qui a déterminé voilà ma réception donc par rapport à ça fɛn o fɛn bɛ yen nɔ jeunes bɛɛ lajɛlen kan ka a essayer k'i cɛsiri n'a ma ɲa k'a fɔ ko baaraw an mago baara minnu olu tɛ ka se ka sɔrɔ donc ka essayer baara wɛrɛ minnu bɛ yen nɔ min ni karisa bɛ ka nin kɛ n fɛnɛ bɛ don nin na n fɛnɛ bɛ don nin na tɛ kelen ye ka se ka fɛn wɛrɛ innover donc besoin bɛ na et a ka ca Ala fɛ emploi bɛ créer donc n bɛ se ka o de fɔ n balimaw ye qu'on songe vraiment à penser à ça. D'accord, merci beaucoup. Oui. D'accord. Ok, ni de bɛ dan sigi an ka bi émission na ni thème tun bɛ intelligence artificielle kan aw minnu kun sigilen don kan lajɛ je pense que aw bɛɛ y'aw ka tata sɔrɔ émission in kɔnɔna na o kun de kɔnɔna na sa n b'a fɔ aw ma aw kan bɛn wagati wɛrɛ